Bonjour à toutes et à tous. Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Gloire à Allah, béni soit le très miséricordieux, le Dieu de nos pères, le Dieu de nos ancêtres. Béni soit le nom de Allah subhanahu wa ta'ala. Gloire au prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, gloire à l'islam. Bonjour à vous, Mikasa Sukasa. Installez-vous et commençons à partager ensemble. Hier, nous n'avons pas pu partager le direct parce que nous étions confrontés à une situation indépendante de notre volonté. Alors, bien que n'étant pas autant pour moi responsable de ce qui s'est passé, bon ben, je voudrais tout de même présenter toutes mes excuses à mes followers, abonnés et tous ceux qui sont inscrits sur mes différentes plateformes, que ce soit Telegram où nous frôlons les 2000, que ce soit WhatsApp où nous avons déjà bouclé le premier compte par rapport au nombre exigé par WhatsApp. Et nous avons ouvert un deuxième compte WhatsApp qui est aussi en train de monter en flèche. Et donc, au nom de tous ceux qui m'entourent, au nom de l'équipe qui a été mise en place, je présente toutes mes excuses, quand même bien que nous ne sommes pas responsables. Hein, cela est indépendant de la volonté de chacun de nous. Installez-vous, partagez, et nous allons commencer, d'après ma jeune sœur bien-aimée Maï Dilaguep, le Baïma. Installez-vous et nous allons commencer. Hier, c'était le 22 septembre 2022, communément appelé Fête de l'indépendance du Mali. Tant que nous n'avons pas notre souveraineté monétaire, moi je considère que les pays africains qui prétendent être indépendants, nous ne sommes qu'une marionnette dans un système, un ordre mondial qui a été établi avant même que notre indépendance, soi-disant indépendance, nous soit octroyée. J'ai vu des documents, j'ai lu des documents, j'ai regardé des documents, je suis resté perplexe. Je suis resté sans mots. Alors, quand vous regardez tout ça, il est difficile de croire que nous sommes réellement indépendants. Mais est-ce pour autant baisser les bras? Non. Est-ce pour autant fermer les yeux? Non. Est-ce pour autant s'asseoir et regarder? Le colon dominateur d'hier est le même colon voleur, prédateur aujourd'hui. La France d'hier volait à ciel ouvert, à visage découvert. Aujourd'hui, cette France vole en essayant de se cacher derrière un rouage, un système financier, un système monétaire, un système international qui a été mis en place pour protéger les grandes nations et appauvrir ceux qui sont pleins de ressources naturelles. C'est vraiment dommage. Ainsi va le monde pour le moment. C'est ce qui m'a amené à dire que je ne sais pas de quelle indépendance on me parle. Oui, on a obtenu ce qu'on appelle l'autodétermination, mais pas l'indépendance en tant que telle. Donc, nous allons essayer aujourd'hui. Il y a eu cette fameuse rencontre de la CEDEAO. Je ne vais pas rentrer profondément parce que ce soir, j'ai un autre direct. Donc, je vais, parce que les nouvelles sont fraîches. On n'a pas encore toutes les pièces du puzzle. Il y a eu cette réunion. Des décisions ont été prises. Comme on n'a pas tous les éléments, enfin, je n'ai pas tous les éléments en main, nous allons seulement frôler. Mais, nous avons d'autres choses qui sont en rapport et en relation directe avec ce qui s'est produit. Nous allons d'abord commencer par écouter le communiqué de la République sœur de Guinée, Par rapport à l'irresponsabilité, par rapport à l'irresponsabilité, par rapport à l'ignorance, à l'amateurisme, à l'incompétence, à l'indiscipline notoire de ce vadrouillard, de ce mécréant, de ce criminel appelé président Umaro Embaló. Moi, je vais demander à la société civile africaine de porter plainte contre Umaro Embaló. Mais vous allez comprendre pourquoi je vais demander à la société africaine. Quand je dis société africaine, je parle des organisations des droits de l'homme, je parle des organisations panafricanistes, de porter plainte contre Umaro Embaló. Mais avant, on va continuer d'abord et dans le déroulé, vous allez vous rendre compte pourquoi je demande aux panafricains de porter plainte contre Umaro Embaló auprès de la justice africaine des droits de l'homme et de la justice de la CEDEAO contre Umaro Embaló. Je reviens plus tard. Ce n'est pas impossible puisque le président Affi N'Guessan a porté plainte contre Alassane Ouattara, il a gagné. Le PDCI-RDA a gagné contre Alassane Ouattara. Soro Guillaume a gagné par 2 reprises devant la cour devant la cour de justice de la CEDEAO contre Alassane Ouattara. Donc c'est des choses qu'on peut faire et puis gagner. Bon, je ne sais pas, peut-être qu'ils ont changé. Sinon Alassane a perdu chaque fois qu'il se retrouve devant la cour africaine des droits de l'homme. Quand il se retrouve devant la cour de justice de la CEDEAO, la Côte d'Ivoire a toujours perdu le procès là-bas. Partagez, partagez, partagez. Kunu, an ka manda maga kuma dɔ la. Mais tiɲɛ yɛrɛ la ko don, an ma se mun na parce que ko dɔ de tun bɛ yen n t'a fɛ ka n da maga o la. N ye Daniel wele k'a fɔ a ye n ko a ka yira bɛɛ lajɛlen na n ko su rɔ an tun ma se ka direct kɛ n nɔ tɛ. Fɛn dɔ de don mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ Mali kɔnɔ i b'a dɔn fɛn min kɛra kunu donc kunu surɔ voilà o de y'an bali ka bɔ sinon an tun y'an ka direct préparé ka bɔ an bɛna daminɛ tuma min na bon ko dɔ nana don a senkɔrɔ comme de fɛnɛ ni a tɛ comme Keita n bɛ se k'a ɲɛnabɔ non a ko ka bɔn n yɛrɛ ma donc an y'a lajɛ a nana ɲɛnabɔ tuma min na o b'a sɔrɔ su tun janfa la donc an tun tɛ se ka direct kɛ donc a ye partage kɛ a ye partage kɛ a ye partage kɛ an bɛna kuma daminɛ. Comment vas-tu Kadi? Alors Umaro Embaló a bɔla a kumana sɔni an k'an da maga la Guinée fɔlɔ ye a jaabi sɔni an k'an da maga la Guinée ka jaabilikan na an bɛna Umaro Embaló an bɛna kumakan lamɛn dɔɔni an bɛna essayer ka dɔɔni t'a la n'an ye dɔɔni t'a la ni Ala sɔnna a ma an bɛɛ bɛna faamuyali kɛ an ka nin yɔrɔ lamɛn a ye jɔ tan an bɛ an b'a to nin ka tɛmɛ voilà voilà an ka Question, est-ce que ici à New York, vous allez rencontrer le chef de la délégation malienne, le Premier ministre par intérim, Abdoulaye Maïga, pour essayer de dénouer ce problème? Non, c'est pas prévu. Depuis que j'ai pris la fonction de Mais nin ye a kumakan ye Mali ka situation la nin y'a kumakan ye mais sɔnni an ka se nin yɔrɔ la an bɛna da maga fɔlɔ a ye mun de fɔ la Guinée ma a y'a partager je vous en prie partagez an ka lamɛn. Bonjour et bienvenue à New York, bienvenue sur France 24 et sur Radio France Internationale. Nous sommes à l'Assemblée Générale des Nations Unies et notre invité est le président de Guinée-Bissau, Umaro Sissoco Embaló. C'est aussi le président en exercice de la communauté des États de l'Afrique de l'Ouest, la CEDEAO. Et avec moi pour cet entretien, Christophe Boisbouvier de RFI. Monsieur le Président, bonjour. Bonjour. Monsieur le Président, vous avez convoqué ce jeudi, ici à New York, un sommet extraordinaire de la CEDEAO. Pourquoi cette décision ? Donc, c'est le premier sommet qu'on va faire depuis que j'ai pris la fonction de président d'exercice de conférence de chefs d'État et de gouvernement pour réexaminer la situation de notre sous-région. Atlobala, à quoi depuis CEDEAO ɲɛmɔgɔya dila ale ma nin bɛna kɛ ale siɲɛ fɔlɔ ye ka CEDEAO président wele session extraordinaire la. Ne mɔgɔ min tɛ dangaden, ne mɔgɔ ma fili a yɛrɛ ma, ni mɔgɔ min tɛ bagan ye, an ko ko farafinw ka bɔ nɔgɔ la, an ko ko ka an bonya. Mais ne ma deli k'a ye n ka jateminɛ la, peut-être a kɛla mais n t'a kalama, ko ni ni Nations Unies Assemblée Générale bɛ kɛ, ko Union européenne a b'a ka sommet kɛ a kɛrɛfɛ, ko jamana tɔw i b'a dɔn CEDEAO kelen tɛ dɛ, jamana babaw bɛ yen minnu bɛ bɛnkan bɛ jamana dɔw ni ɲɔgɔn cɛ, i n'a fɔ CEDEAO n'a ɲɔgɔnna, i n'a fɔ Union européenne n'a ɲɔgɔnna, Amérique latine n'a ɲɔgɔnna. N ma deli k'a mɛn, c'est la première fois dans ma vie ko ka CEDEAO session ko k'o kɛ jamana wɛrɛ kan. Ni mɔgɔ mɔgɔ b'a yɛrɛ kalama, bɛɛ b'a dɔn ko ko dɔ de bɛ sen na, ko dɔ de bɛ senkɔrɔ, miiriya dɔ de bɛ yen, jɛjugu dɔ de bɛ yen, ŋaniya juguya dɔ de bɛ yen. Ni président dangaden tɛ tɛmɛ a kan, mɔgɔ lankolon tɛ tɛmɛ a kan, fugariden tɛ tɛmɛ a kan. Mais i b'a kɛ mɔgɔw la, i t'a kɛ bɛɛ la o, parce que a b'i ɲɛna k'i bɛ fɛn dɔ dɔn, o de y'a to mɔgɔw bɛ fili kuma dɔ la, u bɛ naganaga ko dɔw kɛ. U bɛ bɔ a kalama kuma min na, Ala y'a fori ka bɔ u kɔrɔ k'u n'u yɛrɛ to ɲɔgɔn na, u b'a dɔn ne tun y'a dɔn. Nanzara ko o de la, si je savais n'a pas de queue. Mango yɔrɔ to yen. Ni bagan bɛnna, n'a ye ko k'i la, n'i ko i b'i ta sara, bagan bɛ fisaya ka tɛmɛ i kan. Ni wulu bɛnna, n'a ye wo ci la, wo wo, ne yɛrɛ ko k'i bɛ wo ci a la, wo wo, wulu fisayala n'i ye. Nin ye fatɔ de ye, nin ye wulu de ye. Mais a ye molobaliya min kɛ, an tɛna a ta n'o sira ye kɔ. An bɛna sira wɛrɛ de taama ka dɔn fɛn min bɛ sen na, ka dɔn k'ale yɛrɛ tɛ fɛn kalama, ka dɔn k'ale yɛrɛ manipuler de don, ka dɔn ko mɔgɔ min y'a bila ci la, a ka patron minnu bɛ yen, an b'u dɔn. Patron fila t'a la o, patron kelen dɔrɔn de don, Emmanuel Macron. Mɔgɔ min n'i y'a kumakan lamɛn, i b'a dɔn k'a ma kalan. Je dis bien, n y'o de fɔ aw ye. Si vous parlez, aw y'aw jija a kuma cogo, aw ka a kɛla vidéo, a kɛla publication écrit o, aw y'a jija a kana don ne tɛgɛ kɔnɔ, parce que n'a donna ne tɛgɛ kɔnɔ, Ala ye fɛn min nɔgɔya ne ye, o de ye nin jateminɛ, faamuyali ɲuman, kɔlɔsili, Ala y'o nɔgɔya n ye. Ni président fugariden a bɛ ka kuma dɔ fɔ, mais n bɛna jaabi. A ko n'i y'a kuma cogo filɛ, un, i b'a dɔn k'a tɛ se nanzarakan na, o ye fɔlɔ ye. Filanan, an ka kumakan lamɛn. A ko nous allons réexaminer. K'an bɛ segin ka na Mali ni CEDEAO ye bɛn mun kɛ, Nana Akufo-Addo tun ye président ye tuma min na, ni CEDEAO ka sanction wulila, a ko an bɛna segin tuguni ka bɛnkan bɛ CEDEAO ni Mali cɛ, an bɛ segin tuguni k'a lamɛn, an bɛ segin tuguni k'a lajɛ. Est-ce que aw tulo bɛ kuma? N bɛ ka kɛ ni yɛlɛko ye, mais n bɛ ka tasuma de jigin ko ye. A y'a partager. N bɛ segin a yɔrɔnin kan, a k'a lamɛn ka ɲɛ. Nous allons réexaminer. An bɛ segin ko kura kow kan tuguni. Donc an bɛ Mali sama ka na kɔ tuguni ka jateminɛ kɛ Mali ka kow la. Aw ni Ala cɛ, ni président naloma lagasa nin ka lɔnniya ni nin ka faamuyali sera nin ma, non, a donna a da de. Ni kuma donna mɔgɔ la, i b'a dɔn yɔrɔnin kelen. N'i ye faamuyalikɛla ye, Ni Ala ye sɔn lɔnniya la, ni kuma donna mɔgɔ da kɔnɔ k'a k'a fɔ bilahi lezi, i b'a dɔn k'a tigilamɔgɔ ka a tigilamɔgɔ ka miiriya ta tɛ, a tigilamɔgɔ kuma cogo tɛ. Dɔ de y'a don a da k'a k'a fɔ. Dɔ de y'a da don. Pardonnez, mon téléphone est tombé. Hein? Dɔ de y'a don a da. Jɔn y'a don a da? Emmanuel Macron. A donna a da de. O de fɛnɛ b'a to an ka ɲɔgɔn ɲininka mun na nin session extraordinaire a kɛra New York. A donna a da de k'a k'a kɛ. N ye kuma dɔ fɔ aw ye, n ko Jeune Afrique ye journal langolo denba, fugariden journal de, bɛ segin a kan. Mais Faransi ka ciden de don. Ni ko min bɛ Faransi kɔnɔ, Faransi b'a dabɔ a kama ka information fuiter. Jeune Afrique tulo bɛ d'a kan, Jeune Afrique b'a labɔ. A bɛ kɛ i n'a fɔ Jeune Afrique ye journal d'investigation. Non, non, Jeune Afrique tɛ journal d'investigation ye. Jeune Afrique information bɛ d'u ma de. Faransi de b'a dabɔ a kama ka information di Jeune Afrique ma, a k'a labɔ ka mɔgɔ lasɔmi ko nin de bɛna kɛ. Mais u ɲinɛna fɛn kelen kɔ. Dɔ ye dɔ fɛn dɔ ci ne ma, publication dɔ ci ne ma ko Barack Obama, n t'a dɔn n'a n t'a tiɲɛ yɔrɔ dɔn dɛ, mais ko Barack Obama k'a ni dɔw tun bɛ ɲɔgɔn ye la, k'a y'a yira ko Mali problème wa, k'u bɛ ka k'u yɛrɛ sɛgɛn, ko maliyɛnw yɛrɛ de kɛlen bɛ ka transition ta ka siri u nikun na, ko mɔgɔ ye mun ye n'a ɲɔgɔnna kɛla Turki, n'u tun b'a fɛ ka Erdogan labɛn, jamanadenw bɔra cogo min na k'u jɔ ka Erdogan ka kɛlɛ kɛ, ko ni mɔgɔ mɔgɔ ko k'i bɛ 5 colonels ninnu attaquer, o ye Baraka kumakan de ye dɛ, ne kumakan tɛ, Barack Obama ko maliyɛnw bɛ bɔ o cogo de la k'u jɔ, ko u ma da la ni mɔgɔ bɛ se ka fɛn kɛ. K'o ye kelen. Filanan filɛ nin, ko mɔgɔ ɲinɛna yɔrɔ dɔ de kɔ, ko réseaux sociaux filɛ nin ye bi, a ye kuma di bɛɛ ma bi. Réseaux sociaux bɛ lamɛn ka tɛmɛ an ka télévision so yɛrɛ kan bi. Réseaux sociaux bɛ lamɛn bi. Dɔw yɛrɛ ko ne ma, a ko hali ni wari t'ale bolo, n'ale ka wari tɔ tora 200 ou bien 1000, ale b'a kɛ cogo bɛɛ la, ni ne ka fɛn kunba bɛ se dɔrɔn, a b'a ka forfait ta ka bɛn n'a ye. Ko ni wari t'a bolo, a bɛ juru ɲini ka forfait ta ka bɛn n'a ye. A y'a message bila ne ma, ne ko ah bon, ko a kana kɛ ne ɲɛna k'ale kelen de don dɛ, o ɲɔgɔnna caman de bɛ yen tan, minnu bɛ ni ne ka heure sera, minnu bɛ boli ka forfait ɲini ka bɛn n'a ye. Mais o mago den kelen tɛ k'o kɛ ORTM na o. U t'o kɛ, u t'u yɛrɛ sɛgɛn ORTM, mais u b'u yɛrɛ sɛgɛn anw nɔfɛ. Donc Baraka y'a yira k'a bɛ ɲinɛ fɛn kelen kɔ, réseau ninnu fɛnɛ ni u tɛ kuma dɛ, mais réseau de jɔn bɛ ni ninnu fɛnɛ ka fanga ye. Donc n'aw m'a farati k'a b'a fɛ k'a bɛ ko dɔ kɛ, ça va se retourner contre vous. Ne ni président langolo bɔra ko on va réexaminer Mali ye mun de kɛ ni fugariden ko ko on va réexaminer la situation du Mali. Mali ye sira jumɛn de taama n'a ma bɛn CEDEAO ma? Mais n'i ko k'i bɛna Mali ka situation réexaminer, o kɔrɔ ko mɔgɔ min nɔmina Mali kɔnɔ, pardon, CEDEAO fɛ ka kɛ ni mɔgɔ min nɔmina CEDEAO fɛ ka kɛ, n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min na, ka kɛ médiateur ye, voilà, entre la CEDEAO et le Mali, c'est Jonathan Goodluck. Jonathan Goodluck de Mali ka intermédiaire entre le Mali et la CEDEAO. Jonathan Goodluck de CEDEAO ka intermédiaire entre la CEDEAO et le Mali. Donc anw si ma Jonathan nalikan mɛn Mali la, an ma Togo nalikan mɛn Mali la, an ma CEDEAO commission, la présidente de la commission de la CEDEAO, an ma CEDEAO commission kumakan mɛn ko Mali ye sira dɔ taama mun Mali man tɛ ka sira min taama, Mali ye a dalakan sɔsɔ, an m'o si mɛn. Alors, mais comment se fait-il que un pays qui est en phase, parce que kɔfɛ min na Nigéria ministre des Affaires étrangères m'o ka n y'a ka kuma k'a la don o, mais n bɛ tila k'a k'a la k'a yira aw la ko nin ye fɛn téléguidé de ye, k'a yira aw la ko nin ye Faransi ka baara de ye, k'a yira aw la ko nin président fugariden n'a tɔgɔ ko Umaru Nbalo, Ala k'a kɛ cogo bɛɛ la ka ni président ka ta ka bɔ Guinée Bissau kunna, ka ta ka bɔ an ka CEDEAO kunna. Ala b'a kɛ cogo cogo, an t'o dɔn, mais a ye don aw ka misiriw kɔnɔ, aw ka églisew kɔnɔ, a ye don ka Ala deli kɛ ka nin fugariden ka ta ka bɔ anw kunna. Ala ka fɛn wɛrɛ jigin a kan mun b'a hakili bɔ Mali kan. Ala ka tasuma jigin a kan mun b'a hakili bɔ Mali kan. Ala ka fɛn d'a kan a sigini a b'a yɛrɛ ɲininka mun na n ye n da don nin na. Parce que n'i y'a mɛn k'i bɛ Mali ka situation réexaminer, o kɔrɔ ko fili bɛ Mali ka baara tagabolo kɔnɔ. Bɛɛ bɛ ka Mali féliciter, mais curieusement a tɛ bɛn Faransi ma. Hali ni Mali y'a yɛrɛ fara ka baara nin kɛ ka ɲɛ, tant que ni Assimi bɛ fanga la, fo ka taa diɲɛ wuli Faransi b'a fɔ k'a ma ɲi. Bon, ni dangaden sugu ko président de la CEDEAO, Faransi b'o de manipuler contre nous. An bɛɛ y'a ye ani Macron tun bɛ, parce que Macron, n bɛ kuma fɔ aw ye, Macron cɛɲɔgɔn de ka da ye, c'est un homo, ne ka kuma tɛ dɛ. A yela Donald Trump ka document la. FBI ye descente min kɛ Donald Trump ka so kɔnɔ, n'u taara perquisition kɛ, u ye document dɔ de sɔrɔ. A document, Donald Trump tun y'a fuité dɔɔnin. A kuma tun fɔla, a tun ye Macron tɔɔrɔ ni diɲɛ fɛn bɛɛ. Hali bi a document bɛ yen. Français yɛrɛ ka médiaw, u ye tasuma da Macron kan n'o ye ko Macron ka bɔ ka tiɲɛ fɔ. Est-ce que c'est un homosexuel ou c'est un hétérosexuel? A don Élysée tun gêné la ni diɲɛ bɛɛ ye. Macron yɛrɛ ma se ka Macron minɛ ka tunu net. Français bɔra kalama o de la k'u ka président qui n'est pas normal, il a un problème. Mais an ye nin fɔ depuis a ka élection don, depuis a ka mandat fɔlɔ la, n y'a fɔ. Lui là, c'est pas un homme normal. Mais bi an ka tiɲɛ bange la, an bɛ Ala fo n'o ye. Donc Umaru Mbalo a ye molobaliyakan fɔ, an bɛ segin a kan dɔɔni a ka se k'a lamɛn. Voilà, an bɛ segin a kan tuguni. Monsieur le Président, bonjour. Bonjour. Monsieur le Président, vous avez convoqué ce jeudi, ici à New York, un sommet extraordinaire de la CEDEAO. Pourquoi cette décision? Donc, c'est le premier sommet qu'on va faire depuis que j'ai pris la fonction de président d'exercice de conférence de chefs d'État et de gouvernement pour réexaminer la situation de l'autre sous-région, notamment la situation de la Guinée et celle du Mali. Parce qu'on n'a pas un grand enjeu avec Burkina Faso. Les choses se passent très bien en Burkina Faso. Bon, Burkina Faso ye mun de kɛ ni o ka ɲi ni Mali tɛ? Mali ye mun de fɔ? Burkina ye mun de fɔ? Mais le Burkina ne nous intéresse pas. Le Burkina, c'est pas notre problème. Parce que Burkina a bɛn ma ko hali bi u k'u yɛrɛ to Faransi bolo, Faransi k'u bisi k'u k'a sago ye. Burkinabé y'u ka révolution mun kɛ ka Christian gɛn ka bɔ yen, parce que Burkinabé, ils ont juré que u t'a fɛ k'u ni Faransi ka sigi daga kelen kunna ka k'u b'u tɛgɛ don minɛn kelen kɔnɔ. Burkinabé kɔsa na tuguni u b'u ka mouvement la, mais ni a bɛnn'u ma ko le Burkina n'a pas de problème. Burkina ye mun de kɛ? Qu'est-ce que le Burkina a fait? C'est pourquoi depuis kuma jan an y'a yira Assimi la n k'a k'i farati Burkina cɛ nin na. A nana kun min na Mali la an t'a dɔn dɛ, mais an y'a yira depuis a y'a ka chef d'état-major bila ka na, a tilala k'a ka ministre wɛrɛ bila ka na, a yɛrɛ nana, a ye mission saba de diligenté Mali la. An y'a ɲini Assimi fɛ, n Assimi k'i ma fa la, mais c'est pas une raison pour dire que comme u ko ko Burkina n'a rien fait. Bon, c'est la France, c'est Ouattara. Chris Yapi dun ye nin fɔ k'a bɛna Burkina président nɛgɛ ka don fili kɔnɔ. Chris Yapi a ye message ci Burkina président ma, a ye investigation kɛ k'a k'i farati de faire attention ani mɔgɔ min b'a la, il le connaît pas. Alassane Ouattara est dangereux, c'est une vipère. Mais si le président du Burkina n'a mago den kelen t'anw dalakan na, il fait ce qu'il veut, il s'associe à Ouattara, anw ka mun de b'a la? Nous, on s'en fout éperdument. An bɛ sigi k'a ko laban cogo filɛ, a y'a partager, an ka taa ni kuma ye. Il respecte les feuilles de route, les calendriers. Ko calendrier mun dila Mali ka calendrier, Mali ni jɔn de y'a kɛ? Mali ye proposition kɛ a ka loi électorale tɛmɛni kɔfɛ CNT la, a ye parti politique wele, u ni parti politique bɛnna date la, chronogramme kɛla. Chronogramme Togo y'a lajɛ, Togo ko ko c'est bon, Togo ye facilitation kɛ. Jonathan Goodluck nana ta ka taa n'a ye, u taara n'a ye commission de la CEDEAO la, u y'a lajɛ, u ye exemplaire bila ka taa président bɛɛ ma. U ko ko le chronogramme est acceptable. U ka réunion laban la, réunion min na ni Nana Akufo tun kan ka fanga bila ka di ale fugariden Embalo ma, u y'a yira que le Mali a fait des efforts. Yann'o cɛ, Américains bɔra que le Mali a fait suffisamment, que ça suffit, il faut lever les sanctions. Le Mali a présenté un chronogramme acceptable. Nations Unies ko, le Mali a présenté un calendrier acceptable. Eh amen. Donne-moi une seconde. Si tu viens avec ton vieux téléphone ici, tu me dis volume encore, tu vas dire, attendez, je vais. Donc, au kuma kɔnɔna la, o kuma kɔnɔna la, n bɛ kuma min kan, a y'a lamɛn ka ɲɛ dɛ. Américains fɔlɔ y'a kɛ, n bɔra ka yira n ko Américains tɛ Mali soutenu pour rien, ko dɔ de b'u kɔnɔ. Faisons beaucoup attention, les Américains ne soutiennent jamais un pays gratuitement. N ko miiriya dɔ b'u kɔnɔ, il y a un prix à payer. N ko Assimi, fais très attention, ne tombe pas dans le piège des Américains. Bɛɛ y'a mɛn. O kɔfɛ, Nations Unies ko ko un calendrier acceptable est en voie d'élaboration. Donc, Nations Unies ko k'a ka ɲi, Américains ko k'a ka ɲi, Européens ko k'a ka ɲi, CEDEAO yɛrɛ ko k'a ka ɲi. Sisan e bɛ segin ka na tuguni ko non, qu'il faut réexaminer le calendrier du Mali. Aw k'a yɛrɛ ɲininka, mɔgɔ min b'a yɛrɛ kalama, ni dangadenya tɛ, ni fugaridenya tɛ, ni mɔgɔ min feereni tɛ, ni baganya tɛ, jɔn b'a fɔ k'i bɛna segin tuguni ko ka Mali ka situation réévaluer, réexaminer? Ces deux dossiers en particulier. Mais il semble quand même qu'il y a un troisième dossier qui motive cette réunion, c'est le dossier des soldats ivoiriens détenus au Mali. Est-ce que c'est le président ivoirien Alassane Ouattara qui a... Bon, vous voyez, amène des fois, mais n delila ka kuma dɔ fɔ n ye, n bɛ segin a kan sisan. N ko mɔgɔ o mɔgɔ n'i ko n bɛ dɔrɔmɛ kelen di Keita pour soutenir la cause que tu fais, mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye dɔrɔmɛ fila di ko Keita, on te soutient. An y'a kɛ Maliko kama, an m'a kɛ Keita kama dɛ. A dɔrɔmɛ kelen n'a dɔrɔmɛ fila, a bɛ mun ɲɛ Keita ye, a bɛ mun ɲɛ Mali ye? N ko walahi bilahi, Faransi ka million euro bɔ, a t'a ɲɛ Faransi ye. N y'a kuma fɔ aw ye. Mɔgɔ si ma deli ka miliyɔn kelen di ne ma yan, mɔgɔ si ma deli ka 100 000 di ne ma yan. Bɛɛ se ye mun ye, bɛɛ b'o de di. Ka ni kɛlɛ k'a fɔ Keita on te soutient parce que sela yɔrɔ min na bi, vraiment depuis longtemps i kelen b'a la, mais bi an bɛ fara i kan k'i dɛmɛ. Mais a ye yɔrɔ lajɛ ka ɲɛ dɛ. Macron ye joli de bɔ sisan ko ka Keita n'a ɲɔgɔnnaw kɛlɛ? Ce sont des centaines de millions d'euros, des milliards de francs CFA. N y'a yira aw la, n ko Macron ko ko France Media ka wuli k'i jɔ ko ka anw kɛlɛ. A filɛ nin ye. Ni cɛ depuis u taara New York, u fila, u ye mɔgɔ o mɔgɔ wele, u ye mɔgɔ o mɔgɔ interviewé, u ye entretien kɛ ni mɔgɔ o mɔgɔ ye, les 46 mercenaires d'Alassane Dramane Ouattara, u tɔgɔ b'a bɛɛ la. U tɔgɔ b'a bɛɛ la. U y'a kɛ ni Guterres ye, 46 mercenaires tɔgɔ fɔ la. U y'a kɛ ni Nigeria ministre des Affaires étrangères, 46 mercenaires u tɔgɔ fɔ la. U filɛ nin ka kɛ ni Umaru Embalo ye, 46 mercenaires u tɔgɔ fɔ la. Donc ka débat orienté, nin bɛɛ de ka anw kɛlɛ. Nin bɛɛ de k'a yira Nations Unies la, mɔgɔ caman de bɛna olu lamɛn. Donc anw ye baara min kɛ k'a yira ko ninnu ye mercenaires ye. Sisan Faransi fana ye journaliste de sara, Faransi y'i bolo don a kun. Macron de fana ko aw fana ka wuli ka taa ninnu activiste minnu bɛ Mali la, n'u bɛ ka gouvernement malien soutenir k'a yira ko ninnu ye mercenaires ye. Vous allez prouver que Mali ye nkalontigɛla ye. Donc c'est un gouvernement qui n'est pas crédible. N'a yira la, nanzara bɛ se ka baara kɛ cogo la, m'a sɔn hakili la, pour avoir fréquenté la haute sphère du monde occidental, pour avoir côtoyé des hommes d'affaires, des millionnaires américains, mais occidentaux ka mentalité dɔn ka tɛmɛ hali farafinw kan. N bɛ nanzara ka hakilina a tagabolo n b'a dɔn ka tɛmɛ hali n farafin ɲɔgɔn kan. Nanzara minɛcogo n b'a dɔn ka tɛmɛ hali an farafin ɲɔgɔnw kan. U bɛ ka nin kuma kɛ kun dɔ de la. U t'a fɛ k'a fɔ directement ko la transition malienne ko nkalontigɛlaw de don. Ils ne sont pas crédibles. Mɔgɔ man tɛ k'u ka kuma lamɛn, mais u b'u ka narratif, comme Macron y'a fɔ cogo min na, u b'u ka narratif, u bɛ ka orienter ka taa sira de kan, ka mɔgɔ ka a ka se ka bɔ mɔgɔ da k'a fɔ ko Mali ye bengali kɛ, tiɲɛ tɛ Mali ka kuma la. N'o yirala nanzara la yɔrɔnin min na dɔrɔn, a bɛ tigɛ la k'i ye nkalontigɛla ye. Donc l'objectif de ces deux larbins, de ces deux foutoirs de merde, de ces deux poubelles, France 24 et RFI, kɔrɔ wɛrɛ t'a la, k'a yira ko Mali gouvernement ye nkalontigɛla ye, k'a yira ko tiɲɛ tɛ Mali gouvernement bolo, k'a yira k'u ye bengali de kɛ. U ye bengali kelen min kɛ Abidjan kan, an ɲɛ b'u ka kuma la, u tɛ ka Faransi tɔgɔ fɔ dɛ, mais u ka orientation bɛɛ Côte d'Ivoire, Côte d'Ivoire, Côte d'Ivoire. Pourquoi? K'a yira ko s'ils font ça avec la Côte d'Ivoire, donc avec la France, ils sont menteurs. Donc ka Mali, ka essayer ka Mali démonter, son Mali ka yɛlɛ tribune des Nations Unies la ka kuma, ka Mali yira ko Mali ye nkalontigɛla ye, de sorte que Alassane Ouattara tun bɛ k'a ka discours kɛ tuma min na, a y'a ye dɔw yɛrɛ tun bɛ sunɔgɔ la salle kɔnɔ. Alassane Ouattara a fait son discours, donnez-moi une seconde. Alassane Ouattara, il a fait son discours avec une salle trois quarts vide. C'est-à-dire, n'i ye a sarada, mɔgɔ min tun kan ka kɛ salle kɔnɔ, n'i y'u sirada sigiyɔrɔma naani, mɔgɔ saba t'a la. Alassane y'a ka discours kɛ mɔgɔ kelen sara naani kɔnɔna la dɛ. Alassane, c'est-à-dire a bɛ comme sara kelen o de tun bɛ yen sur un quart. N'i ye a sarada ka sarada sigiyɔrɔma naani, saba o t'a la, kelen dɔrɔn de tola yen. Alassane y'a ka discours kɛ olu de ɲɛkɔrɔ. Aw tun ye discours a ye mɔgɔ y'a, n t'a dɔn jɔn de ye nin kɛ, mais u ye photo ta angle bɛɛ la k'a yira ko mɔgɔ tun tɛ yen. Donc Ouattara y'a ka discours kɛ devant une salle pratiquement vide. Macron, c'était la même chose. Donc objectif ye mun de ye? K'a yira diɲɛ bɛɛ la ko Assimi ka gouvernement transition nkalontigɛlaw de don, tiɲɛ t'u bolo. Donc CEDEAO, o ye n b'a fɛ a ka o ye jateminɛ fɔlɔ ye, aw y'o to a kun na. Jateminɛ filanan, Mali y'a yira ko Faransi bɛ ka bengani kɛ. Union africaine, tile kelen a ma Mali wele ka Mali ɲininka daluya jumɛn de kama aw ye nin fɔ, aw ka yira n'an b'a lajɛ, n'an bɛ se k'an da dɔ la, an b'an da dɔ la. O m'a kɛ. CEDEAO, u ma Mali wele tile kelen, ni président fugariden dangaden Umaru Embalo, tile kelen u ma Mali wele ka Mali ɲininka ko aw bɛ ka nin fɔ, daliya jumɛn de bɛ aw bolo n'a ko ko Faransi ye bengali kɛ, n'a ko ko Faransi y'aw ka espace violé, n'an bɛ se k'an da don a la, n'an bɛ se ka Faransi interpeller, n'an bɛ se ka Mali ka accusation pousser Nations Unies la, an b'a kɛ. Jamais. Mais sisan Mali ka urgence min bɛ yen, o yela k'o to yen. Mali ka accusation, o yela k'o to yen. Mun de bɛ ka kɛ sisan? Ko Mali ye bengali kɛ Côte d'Ivoire kan. Donc Mali ka tiɲɛ, u b'a fɛ k'o datugu ni nkalon ye. Mais est ce que mɔgɔ man'i bolo kɔrɔta tile la, i bɛ se ka tile bali ka wuli wa? Ni tile bɛ midi sanfɛ, tile bilen bɛ ka k'i kunkolo chauffer, e bɛ se k'i bolo kɔrɔta wa k'o tile kana se e ma wa? A tɛ se, i tɛ se ka tiɲɛ dogo. Faransi bɛ ka nin kɛ, kɔrɔ de b'a la. A b'u ɲɛna ko ni mɔgɔ minnu b'a la, n b'o de fɔ don o don, n ko activiste bɛ yen, activiste bɛ yen. On se promène ensemble, on n'a pas le même prix. On est tous activistes, on n'a pas les mêmes sources d'information. Pour moi, c'est divin. Ne ka information, ça vient de Allah subhanahu wa ta'ala. Ne ka information, a bɛ bɔ sanfɛ de ka cun. Ne ka information, a tɛ bɔ mɔgɔ bolo. Ni mɔgɔ bɛ yen k'a b'a di, a k'a yira. N'a m'a yira, Ala k'a ta tiɲɛ. Mɔgɔ tɛ yen. Masa Rahmani, o de don. Ala tɛ bɛɛ fɛnɛ sɔn ni faamuyali la o. Yɛrɛfɔ tɛ. Donc Amadu Embalo, journaliste ninnu ka kuma kɔnɔ, kuma yɛrɛ daminɛ la, u ye fɛn fila de yira an na. U b'a fɛ k'a yira ko Mali ye nkalontigɛla ye. U b'a fɛ k'a yira ko Mali ye nkalon tigɛ k'a nɔrɔ Faransi la. O de y'a to don o n y'a fɔ Asimi, a fɔ premier ministre ɲɛna k'a ka preuve kunkurunin bɔ. Diɲɛ bɛɛ sigilen bɛ ka Mali lajɛ. Ne kelen ka kuma tɛ dɛ, hali fɛn Mutaga Tali y'a fɔ. Diɲɛ bɛɛ de sigilen bɛ ka Mali kɔnɔ. Diɲɛ bɛɛ de tulo madani bɛ. N'an taara kɛ discours lankolon ye k'an ba ka tiɲɛ fɔ, n'an taara kɛ discours lankolon ye k'an ba ka preuve den kelen fɔ, walahi bilahi, Faransi bɛ fɛn da Mali kan an ma sigi ni fɛn min ye. N'an ma ni tiɲɛ kelen, n'an m'a fɔ, ni Faransi wulila an kama. U y'a daminɛ dɛ, nin tɛ foyi ye dɛ, mais n'an ma tiɲɛ fɔ, RFI bɛ diɲɛ nege bɔ an na, France 24 bɛ diɲɛ nege bɔ an na. Bon, Assimi ko n t'a dɔn maliyɛnw bɛna minɛ ni bolo min ye tuguni, parce que ne ni tiɲɛ kelen ma fɔ, ne ni tiɲɛ kelen ma fɔ, ne ma fɔ ka taa preuve bɛɛ yira, ne ma fɔ ka taa preuve bɛɛ fɔ, mais i bɛ se ka kuma tiɲɛ kɔnɔ ka preuve, i ka preuve, i bɛ se ka date di i ka kuma kɔnɔna la. Nin don ni avion de tun b'u bolo, nin don ni heure in na u tun bɛ yan, u ka avion numéro filɛ, u ka transpondeur numéro filɛ, u ka avion a kɛnɛ a yira, fɛn dɔ bɛ yen i b'o fɔ, o kɔrɔ tɛ k'i kana dossier ta ka yira diɲɛ bɛɛ la. Si c'est possible, Mali comme américain y'a kɛ cogo min na, u tun b'a fɛ ka Saddam Hussein attaquer, u nana lakɛrɛmugu yira mɔgɔw la k'o ye preuve de ye ko Saddam Hussein b'a fɛ ka ko arme de destruction massive bɛ Saddam Hussein bolo. Américains y'a kɛ, u nana lakɛrɛmugu yira mɔgɔw la, lakɛrɛmugu ka yira mɔgɔw la Nations Unies kelen na. Donc Mali fana bɛ se ka document bɔ ka yira, document preuve kelen a filɛ nin ye. Mali fana bɛ se k'a ka document bɔ ka yira sanfɛ. Ni américains y'a kɛ, munna Mali t'a kɛ? N ye nkalon de tigɛ wa? Ni mɔgɔ min ko k'i tɛ Keita fɛ, n'i fala i ba sinji la, bɔ ka yira ko n ye nkalon tigɛ. Sinon n'i ye fɛn fɛn fɔ, Ala k'i ta tiɲɛ, Ala kana tu i la. Ne ye nkalon tigɛ, a ye bɔ n'a preuve ye. Américains ye poudre yira mɔgɔw la, hali sini Poutine m'a kuma fɔ, u ye nkalon tigɛ, mais kɔfɛ Saddam attaqué ni preuve jumɛn? Il y a pas eu de preuve. Mais bi Mali fɛnɛ bɛ se k'a ka preuve dɔ kunkolo bɔ k'o yira. Document filɛ nin ye, on met à la disposition de tous les États. État État mago b'a la, an bɛ document bila secrétariat la, Nations Unies secrétariat. Jamana o jamana b'a nɔfɛ, i bɛ se ka t'i ta ta, i b'a lajɛ. Mali bɛ se k'o kɛ. Je dis bien Mali tɛna preuve bɛɛ bɔ, n bɛ dan o yɔrɔ la. Sɔrɔsi ninnu fɛnɛ ni Mali fɛnɛ ni ka avion, marifa min tun bɛ avion kɔnɔ, marifa min tun bɛ avion filanan kɔnɔ, Mali ka avion ninnu ka marifa nin photo ta. N'u ko ko u taara n'u ka sécurité kɛlɛkɛ marifaw de, u ka fo ni nkalon b'a kuma la, n ka kuma ye tiɲɛ, n bɛ n ka kuma fɔ, n bɛ segin a kan. Ni nkalon b'a kuma la, hali an ka premier ministre kana kuma Nations Unies la, a k'a ka avion ta ka segin Mali la, o da ka d'an na. Mais ni tiɲɛ b'a kuma la, bilahi n'an ma ni tiɲɛ kunkolo yira diɲɛ la, ne ni Ala cɛ, ni Faransi wulila Mali kɔfɛ, ne ko n tɛna n yɛrɛ faga ko n b'o kɛlɛ kɛ o. Ça je le dis, n tɛ n yɛrɛ faga ko n b'o kɛlɛ kɛ. Ala ye nin ye opportunité de. Faransi filɛ ka kɛlɛ daminɛ n'a ka journaliste ye, ka Mali kɛ nkalontigɛla ye. Mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ fɛn dɔn, i b'a dɔn ko journaliste ninnu ka baara, u b'a fɛ ka yira ko Mali ye nkalontigɛla de ye. Mali ye binkanni kɛ Côte d'Ivoire kan, Mali ye binkanni kelen min kɛ Côte d'Ivoire kan, Mali ye nkalontigɛla de ye. Preuve t'a bolo contre la France. Mais ni preuve b'an bolo. Américains y'a kɛ cogo min na, don min na u b'a fɛ ka Irak attaquer, n b'a ɲini an ka ɲɛmɔgɔ fɛ, o fana ka bɔ ni document in ka yira diɲɛ bɛɛ la. Américains y'a kɔrɔ Colin Powell, a y'a yira diɲɛ bɛɛ la cogo min na, an fana ka document, an ka papier, premier ministre, i bɛ papier yanga diɲɛ bɛɛ ɲɛna k'a fɔ ko les dossiers sont disponibles. Ni jamana o jamana bɛ information fɛ, c'est disponible au secrétariat, a bɛ yen à la disposition de chacun. Ou bien a b'a fɔ ko a b'a tous ceux qui sont intéressés, a b'a ci u bɛɛ ma. Pendant k'a bɛ ka kuma, a b'a ci u bɛɛ ka téléphone na. Monsieur le ministre, premier ministre, ne tɛ kana kuma na, mais je vous parle comment neutraliser un ennemi en diplomatie. Ni bɛ kɛ américain fɔrɔla na ka mais américain ma na ne ka kuma la, mais u b'a fɔ ko ni cɛ ni ne t'a dɔn aw bɛ tulonkɛ kɛ nin cɛ la cogo min na. Monsieur Diop, ah Diop tɛ, ah Diop, avec le premier ministre Maïga, information preuve ninnu b'a ka téléphone kɔnɔ. Ni an ka premier ministre bɛna kuma kuma min na, n'an ka premier ministre bɛna micro ta kuma min na, 5 minutes en avance, ou bien n'a ye kuma daminɛ dɔrɔn, a bɛ u représentant fɛn fɛn bɛ yen, u ka numéro b'aw bɛɛ bolo. Monsieur Diop, u bɛɛ ka numéro b'i bolo. Donc i b'a kɛ envoi groupé ye, i b'u bɛɛ groupé dɔrɔn, i bɛ preuve kunkolo, a bɛ preuve min yira, i b'a preuve ci jamana bɛɛ ma. Donc an ka premier ministre bɛ kuma la tuma min na, a b'a fɔ que vous avez tous reçu la preuve dans vos différents téléphones, tablettes et ordinateurs. Vous pouvez vérifier la preuve, voilà. On vous l'a envoyé par texto dans vos différents téléphones. Kuma bilahi les inanya ke ne ni Ala cɛ, ni Faransi ma sa, a k'a fɔ ne ma tu ɲamɔgɔden. Ni Macron sera k'a kɛ cɛ ye tuguni k'i jɔ k'a kuma Maliko la tuguni, a y'a fɔ ne ma tu ɲamɔgɔden. Je le dis. Mais a bɛ se k'a k'aw sago ye. Ne y'o de fɔ n ko mɔgɔ tɛ ne ta di ne ma, Ala de bɛ ne ta di ne ma, Ala de bɛ ne sɔn a la. Bon, ne bɛ ka preuve, ne bɛ ka baara tagabolo min yira aw la, o conseil t'aw kɛrɛfɛ, o tulobilen t'aw kɛrɛfɛ, o farafin t'aw kɛrɛfɛ. Mun bɛ se k'a fɔ ko ne ye mun fɔ k'a miiriya b'a la, k'a lɔnniya b'a la. Nin tɛ kalan ekɔliso la o, Ala de b'i sɔn nin la. Nin tɛ kalan o, ekɔli tɛ yen ka nin kalan o, Ala de b'i sɔn nin la. Donc, pendant que n bɛ segin n ka kuma kan, pendant que an ka premier ministre bɛ kuma, preuve min bɛna yira diɲɛ bɛɛ la, aw b'a preuve ci tous les représentants qui sont aux Nations Unies là, a b'a kɛ envoi groupé, a bɛ preuve ci bɛɛ ka téléphone na. Ils ont reçu. Donc, a b'a fɔ que vous avez reçu une partie des preuves que nous avons contre la France. Na tilal'o la, ni da bɛna maga Ivoirien ka yɔrɔ la yɔrɔ min na, les images des photos, avion, marifa sugu min tun bɛ avion kɔnɔ, o photo, a b'o fana bɛɛ ci. Vous venez de recevoir les images aussi des armes que les mercenaires ivoiriens ont apportées. Alors moi, je veux savoir, est-ce que ces armes-là, c'est pour le maintien de la paix ou c'est pour déstabiliser un pays? A bɛ arme, a bɛ, non, Ivoirien ta b'a kɛ arme dɔrɔn ye. A bɛ photo dɔrɔn ci bɛɛ ka téléphone na. Et puis, ministre bɛ kuma. Wallahi, ne ni Ala cɛ nin kɔfɛ, u b'a ɲininka. Qui est votre conseiller, monsieur le Premier ministre? Qui vous a donné cette idée? N b'a fɔ kɛnɛ kan pour que diɲɛ bɛɛ k'a dɔn. Monsieur, kuma tɛ ne n'u cɛ, mais ne bɛ n ta de fɔ réseau kan. N'a y'u diya, u k'a kɛ, n'a y'u diya, u kana kɛ. Mais Faransi sigilen bɛ k'an kɔrɔ dɛ. N'an ma nin tiɲɛ kelen, mercenaires ninnu ani Faransi ka violation, n'an ma tiɲɛ bɔ k'a yira, an ye ko sɔrɔ dɛ. Maintenant, an ka fugariden lamɛn tuguni. C'est pour que cette réunion se tienne et que ce dossier soit aussi à l'ordre du jour. Non, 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 pas du tout. Pas du tout. Pas du tout. Ça, c'est de mon initiative de convoquer ce sommet parce que c'était une chose traditionnelle. Je pense. Cette question sera quand même abordée. Une chose traditionnelle, depuis quand farafinw ka CEDEAO réunion, on délocalise dans un autre pays, il dit c'est traditionnel. Depuis quand? Don jumɛn o bɛ kɛ? Don jumɛn o bɛ kɛ? Don jumɛn o bɛ kɛ? Il dit c'est traditionnel. Nana Akufo a y'a ka mandat kɛ k'a ban. A ye réunion kɛ yɔrɔ jumɛn na? Souvent, il y a des réunions extraordinaires dans les différents pays membres. Mais pour que une réunion extraordinaire de la CEDEAO soit délocalisée, pourquoi ka bɔ CEDEAO espace kɔnɔ, a bɛ fɔ ko calamité dɔ de kan ka kɛ. C'est-à-dire tiɲɛni sugu dɔ de kan ka kɛ, a bɛ se ka kɛ tasuma ye, Ala k'an kisi, a bɛ se ka kɛ ji ye, a bɛ se ka kɛ fɛn wɛrɛ ye, tiɲɛni min donna, il faut obligatoirement ka bɔ jamana kɔnɔ ka taa kɛ jamana wɛrɛ. Mais est-ce que c'est le cas qu'on vit actuellement? Non. Donc a taara kɛ New York juma et il dit c'est normal, pour lui c'est normal. C'est-à-dire nanzara ninnu yɛrɛ b'an filɛ, u bɛ daji tu an kan quoi, k'a lajɛ ko on ne voit absolument rien. Comment on peut nous respecter avec un larbin pareil, avec un ignare pareil, un incapable, un irresponsable pareil? Comment on peut nous respecter? Comment on peut prétendre que nous avons notre indépendance? Voilà la preuve qui est là. Je peux chercher les ça. Non, j'ai pas fini. Quand j'ai fini. Mais c'est pas le président Ouattara du tout. Attends-moi, quand je finis. Ce sommet. C'est le président en exercice qui a convoqué ce sommet pour que qu'on retrouve pour voir quelle est la situation de notre sous-région. Alassane Ouattara ko, j'ai demandé au ministre des Affaires étrangères de demander au président de la CEDEAO de convoquer une session extraordinaire de la CEDEAO pour discuter des cas des 46 soldats. Alassane Ouattara bɔla ka kuma fɔ. Sisan ale ko non, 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 c'est pas Ouattara qui a demandé, c'est moi-même qui ai décidé ce sommet extraordinaire. Donc ale ni Ouattara, jɔn bɛ nkalon tigɛ? Soit c'est lui qui ment, soit c'est Ouattara qui ment. Bon, a ye ne bɔ fili kɔnɔ. A ma fɔ Ouattara ko an bɛɛ y'a mɛn, a communiqué kɛla. La Côte d'Ivoire a rendu public ce communiqué. J'ai demandé au ministre des Affaires étrangères de prendre contact avec la CEDEAO pour une réunion extraordinaire pour parler des 46 cas, des 46 soldats. A y'a fɔ. Maintenant, lui, il vient, il dit non, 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 non. Ouattara ne lui a rien demandé. Alors, voilà un minable. Voilà un vendu. Voilà une poubelle de merde comme président de la CEDEAO. Qu'on prend flagrant délit. C'est-à-dire, a ka kuma bɛɛ dépasse la. A ka kuma bɛɛ galon. Tout est mensonge. A bɛɛ. Mais évidemment qu'on va discuter ces sujets aussi. Alors depuis le 10 juillet, il y a donc 46 soldats ivoiriens qui sont détenus au Mali. D'après Bamako, ce sont des mercenaires, mais d'après Abidjan, on dit que ce sont des otages, parce que le Mali, en échange de leur libération, réclame aujourd'hui l'extradition de 3 opposants maliens réfugiés en Côte d'Ivoire. Alors quelle est votre opinion? Plutôt des mercenaires ou plutôt des otages? Bon, moi je pense qu'ils ne sont pas des mercenaires. On vient de voir, écouter même hier, avant-hier, les déclarations du secrétaire général des Nations Unies qui dit qu'ils ne sont pas des mercenaires. Bon, an bɛna fugariden ka kuma jɔ yan ka continuer n'an ka direct tɔ ye. Pour moi, Antonio Guterres a y'a da falen. Est-ce que Antonio Guterres est une source crédible? N'a ko non, c'est pas ça. Il y a une accusation qui a été portée par le Mali. La Côte d'Ivoire dit non, mais preuve bɛ Mali bolo. Mali ko ko bengali kɛla. Mali ko ko fili donna baara tagabolo kɔnɔna na. Mali ko ko minnu nana u na cogo n'i y'a lajɛ mercenaires de don. Nations Unies, e ka baara tun ye mun de ye? E ka baara de tun bɛ na k'a yira ko non, mercenaires tɛ. Munna mercenaires tɛ? Parce que document kɔrɔw b'a yira ko effectivement n'u nana u tun bɛ nin baara de kɛ. Mais i b'a sɔrɔ nin zen t'a la, fili donna baara la. Mais mɔgɔ minnu nana fo siɲɛ 7 kɔrɔlen Mali kɔnɔ, u nana n'a sira kelen. Aw ko ko mercenaires tɛ, anw ma ban a ma. Mais document foyi de tɛ yen mun b'a yira k'u nana Nations Unies ka bolo kɔnɔna la. Document foyi tɛ yen. U ye siɲɛ 7 mun kɛ taa ka segin na Mali la, o document trace den kelen de tɛ yen mun b'a yira k'u nana MINUSMA ka baara kɔnɔna la. Mais document b'a yira k'u nana sira wɛrɛ de la mun ni MINUSMA ka sira tɛ kelen. Donc automatiquement ce sont des mercenaires. Mais sisan Antonio, preuve tɛ e bolo, daluya tɛ e bolo. Bon, président fugariden min sigilen filɛ nin ye, daluya t'a bolo, preuve t'a bolo. Ale fana b'i basé mun de kan? Antonio ye mun fɔ, ale b'i basé o de kan. Mais Antonio ka kuma sariya de don wa? Antonio dalakan sariya de don wa? Antonio tɛ nkalon tigɛ wa? Mais il ment à longueur de journée. Antonio kelen, ale de y'a ɲini Mali fɛ ko Mali ka kɛ cogo bɛɛ la ko ka solution sɔrɔ nin ko la. Mais en même temps qu'Antonio b'a fɔ ko ce ne sont pas des mercenaires, mais preuve t'a bolo k'a yira qu'ils ne sont pas mercenaires. Daluya t'a bolo k'a yira qu'ils ne sont pas mercenaires. Mali b'a fɔ ten. Mais en même temps ko Mali ka kɛ cogo bɛɛ la k'u labila. Mali bɛ se k'a ka sɔrɔdasiw wuli ka don ale Antonio ka jamana kɔnɔ. Ninnu donna cogo min na, moi je veux savoir un seul président de tous ces larbins, un seul président, de tous ces incapables, il y a, n'a fɔra ko Mali de tun wulila ni avion fila ye ka don u ka jamana kɔnɔ, sans ordre de mission, sans être invité, un cargo d'armes avec des mercenaires à bord d'un autre. A tun bɛ kɛ cogo di? An bɛ kuma min na, an tun tɛ k'a la. An bɛ kuma min na, an tun tɛ k'a la. Donc le Mali, il n'a pas de droit. Le Mali, c'est un faux pays. Le Mali, c'est la misère. Le Mali, on s'en fout. Le Mali, ils viennent, bon, ben, il faut laisser le Mali, on s'en fout, c'est pas un pays important. On peut faire ce qu'on veut du Mali. Donc, en un mot, au début, il y a Mali là, quoi. Et ça, nous, on peut pas accepter ça. C'est pourquoi on fait bon, qu'à Galoni, on fait bon, qu'à. Donne-moi une seconde. On fait bon, on n'est pas d'accord avec ça. Mais, à président, comme nous, madame Rocham, nous avons dit que nous avons an ye Laginɛ ka communiqué lamɛn. O tɛ ne dalakan ye dɛ, nin ye Laginɛ dalakan de ye. An ka Laginɛ ka kuma lamɛn. Nin ye Laginɛ ka mini Laginɛ ka fɛn de ye. Nous avons suivi la sortie médiatique du président de la conférence des chefs d'État aujourd'hui sur les zones de RFI. Avant tout, nous regrettons cette sortie solitaire, irresponsable et inappropriée à l'égard du peuple souverain de Guinée. Comme vous le savez tous, la fonction de président de la conférence des chefs de l'État est d'une grande exigence et ne voudrait pas que l'on estime que ce statut donne le droit de parler et de décider en lieu et place de cette terre avant même de leur avoir consulté. Depuis son arrivée à la tête de cette institution respectable, le président Embaló s'illustre dans ses prises de position personnelles au mépris de ses homologues présidents. D'abord, le bon sens et le respect de notre sous-région voudraient que l'on s'abstienne d'organiser des sommets de la CEDEAO en dehors des terres d'Afrique de l'Ouest. La jeunesse consciente africaine pleure dans son âme que son sort et sa situation soient décidés d'avance par quelqu'un et à des milliers de kilomètres. Cela démontre clairement aussi le manque de rigueur en soi à certains moments. À lui entendre et à le prendre au mot, en imposant à ses pairs la tenue de ce sommet en dehors de son espace géographique, le leadership aura permis de donner l'occasion aux autres de ne pas nous prendre au sérieux, à moins que ce ne soit son objectif. Dès lors, il est donc permis d'inviter le patron des chefs de l'État de la CEDEAO, comme il le prétend, à œuvrer davantage pour l'honneur et la grandeur de nos peuples. Mensonges grossiers et les propos qui s'apparentent à de l'intimidation sont de nos jours des pratiques rétrogrades qui n'honorent pas son auteur et ternissent par la même occasion l'image de marque de la CEDEAO. Nous ne voulons pas porter cette honte, c'est pourquoi le temps est venu de dire ce qui a été dit en Guinée et qui est archi faux et décousu de tout sens, ce dont il a été question dans les échanges et le contenu du chronogramme de la transition. Nous ne ferons l'objet d'aucune publicité pour personne ou pour quelque raison que ce soit. Le respect de notre pays et de nos dirigeants est la base de toute relation au sein même de la CEDEAO. L'instabilité ne peut être une marque de gouvernance ou un droit acquis. La démarche du président Embaló procède d'une diabolisation du régime de la transition en Guinée. Ne marchera pas, parce que ses intentions et son orientation sont connues. Démarche menée par lui. D'accord. Ni la Guinée ka jaabi k'a yira ko Embaló ye la Guinée dɔgɔya. Embaló tɛ foyi dɔn. Embaló ye mɔgɔ lankolon de. Mɔgɔ ka danaya mɔgɔ tɛ. Mɔgɔ yɛrɛ man kan tɛ ka bonya degeli ta yɛrɛ ka sɛgɛrɛ n'a ye. K'a yira tuguni ko n'a y'u diya décision ma n'u diya CEDEAO kɔnɔna la, u bɛ se k'o ta. Mais la Guinée foyi tɛna la Guinée bɔ a nɔ la. La Guinée peut-être u tun bɛ se k'a fɔ ko n ye information dɔ ye ko u ye décision min ta la Guinée kama, gel des avoirs, interdiction de voyage. Ne yɛrɛ bɛ ninnu lajɛ, m'u lajɛ, m'u lajɛ, m'u lajɛ, n t'a dɔn kan k'o kuma min fɔ ne ye o. U ye nin kɛ kalo joli Mali kan? U ye nin, ça a changé quoi pour le Mali? A ye mun de falen Mali ka tagabolo la? Parce que an bɛ nin ko lankolon sugu kɛ, vous donnez la force à la population de créer ce qu'on appelle un sursaut d'orgueil. La Guinée a son propre port. La Guinée tun bɛ se ka fɛn fitinin min di Faransi ma sisan, la Guinée bɛna partenaire wɛrɛ de ɲini comme Mali y'a kɛ cogo min na. La Guinée tun kɛlen bɛ ka place fitinin min di Faransi ma, la Guinée b'o minɛ Faransi la, o y'o kuma nɔgɔya ye. Port bɛ la Guinée bolo, la Guinée ka wari yɛrɛ de y'a ta ye. Maintenant an ye interdiction de voyage, aw delila ka Guinéen, bon, ne ka foyi den kelen t'a la, n b'o de fɔ don o don, farafin minnu bɛ fili u yɛrɛ ma, minnu t'u yɛrɛ dɔn, bɛ taa Europe dɛ, a b'u ɲɛna ko aller en Europe c'est une fin en soi. Aller aux États-Unis c'est une fin en soi. Vivre en Europe c'est une fin en soi. Mais je suis désolé. Moi je suis désolé. Je regarde les... Bon, je vais pas parler de ma vie personnelle, ça ne regarde personne. C'est pas ce qui est important ici. Mais moi je n'ai vu, il y a des transitions mɔgɔ si la. Mun ɲɛbɔ bɛ la Guinée transition ko mun ɲɛbɔ bɛ Faransi fɛ ou bien mun ɲɛbɔ bɛ jamana wɛrɛ fɛ. Bon, ni minnu filil'u yɛrɛ ma, n'a fɔra k'u kana voyager tuguni, n'a bɛ u nin tigɛ, a k'u nin tigɛ, ça c'est leur problème. C'est pourquoi don min na n y'a mɛn ko Faransi ambassade la, ko Faransi consulat la, k'u kɛlen bɛ ko ka an ka ɲɛ, n m'a fɔ minnu bɛ taa visite officielle ou bien voyage officiel kan t'o ma, mais minnu bɛ taa ko voyage lankolon ka famille cɛ ka taa Faransi, mais ko Faransi u kɛlen bɛ ka visa ko k'a serré, n'u ye visa yɛrɛ di, a tɛ tɛmɛ tile 15 kan. Ne ko ni Faransi yɛrɛ bɛ se ka visa yɛrɛ tigɛ an ka officiel la, n k'a bɛ diya ne yɛrɛ ye. U bɛ taa mun vacances de kɛ? An fa n'an ba, olu ye vacances kɛ Faransi ya. Olu dɛsɛla anw kɔrɔ wa? Anw faw ɲɛ bɔra Faransi fɛ don dɔ la wa? U ɲɛ bɔra Faransi fɛ don dɔ la wa? Munna anw bɛ taa nɔrɔ Faransi la? Donc ni ɲɛmɔgɔ min ko k'ale b'i nɔrɔ Faransi la, ou bien k'ale somɔgɔ min tɛ se ka ɲɛ Faransi kɔ, bilayi n'i ye se kɛ ne ye, Faransi tɛ visa ɲini kelen ka baara kɔnɔna bɔ a la. Je dis bien ka baara kɔnɔna bɔ a la, mais ka taa ko n bɛ taa vacances la, n bɛ taa n yɛrɛ lafiya, n bɛ famille cɛ, bilayi n'u bɛ se ka, n ko officiel dɛ, n ma mɔgɔ wɛrɛ fɔ, n'u bɛ se k'u sen da u bɛɛ ka passeport diplomatique kan, k'u tɛ taa, a bɛ diya ne ye. Je parle du Mali, c'est la même chose que je dis en Guinée. Vous allez chercher quoi en France? Vous allez chercher quoi en Europe? Ce sont les seuls pays au monde. Jamana wɛrɛ tɛ a bɛ se ka taa yɔrɔ min na. Et puis, ça c'est quelle histoire? Pendant que anw bɛ ka kɛlɛ kɛ ko faso danbe, anw bɛ ka maloko kɛlɛ kɛ, aw b'a dɛn k'a bɛ billet d'avion ta ko ka taa reposer. Donc o kɔrɔ tɛ k'a jira k'anw bɛ fu de la. Aw mana se, jɔn de b'a dɔn aw bɛ mun fɔ anw ma? Aw mana se, jɔn de b'a dɔn an ni Français mana ɲɔgɔn ye, aw bɛ mun fɔ anw ma? Vous allez chercher quoi là-bas? Pendant que nous on se tue pour promouvoir le Mali, aw b'a dɛn ko ka billet d'avion d'aw ma, a n'a ka famille a bɛ taa. Walayi bilayi, Emmanuel Macron, ni tulo bɛ na, si tu m'entends, mon plus grand souhait serait d'interdire le comment on appelle, le visa Schengen à tous les officiels maliens par rapport au voyage de plaisir, au voyage de luxe, au voyage de quoi, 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 tous les noms qu'ils peuvent donner. Mais je ne parle pas des voyages dans le cadre du travail, dans le cadre de la coopération, non. Mais des voyages de luxe, aller se reposer, aller se pavaner dans les rues de Paris, aller se promener. Macron, si tu m'entends, si tu peux donner un ordre ferme au consulat français de ne jamais donner de visa, de visa de plaisir, c'est ce qu'ils appellent voyage et plaisir. Ne jamais donner ce visa, ni à nos responsables maliens, ni aux responsables guinéens. Moi, je serai l'homme le plus heureux du monde. Parce que je me demande bien ce qu'ils vont chercher là-bas. On a des sites touristiques ici. S'ils veulent se promener, il y a des pays africains où ils peuvent aller. Il y a d'autres pays où ils peuvent aller. Alors ce soir, on va revenir, le temps de me reposer. On va revenir pour la deuxième partie, pour voir comment la Guinée est menacée et le divorce inévitable entre le Mali et la CEDEAO, pour me permettre d'avoir accès vraiment aux véritables informations. C'est pourquoi je n'en ai pas parlé, parce que je n'ai pas accès aux informations. Mais le divorce, il est inévitable. C'est une certitude. À tout à l'heure et à très bientôt.